Femi bɛ ka kɛ Maliyɛnw na Mauritanie. Maliyɛnw bɛ ka woloma ka bɔ jama cɛla de. Ka taa Maliyɛnw kunbɛn o bɔtɔ barakɛyɔrɔ. Ka taa Maliyɛnw sɔrɔ. K'u minɛ ka taa n'u ye wa k'u bugɔ. U bɛ tila ka u ka wari b'u kun. Ne de bɛ k'a ɲɛfin j'ai tous les témoignages. U ka wari b'u kun. U ka wari b'u kun. Mauritaniens de bɛ ka nin kɛ Maliyɛnw na. Wa u ni maa si ka daluya tɛ ani janfa tɛ ni Algérie tɛ. C'est Algérie de bɛ ka Mauritanie pousser ka bila nin na. Parce que l'enjeu du Nord est enjeu ba de. Algérie veut que bi, an bɛ don min na ko bi, kɛlɛ dɔ ka daminɛ mun bɛ se ka armée sama se ka taa. Parce que an bɛ don min na ko bi, il y a le nord du Mali est un enjeu économique très important. Fa ka taa mɔgɔ dɔ dɛmɛ min b'a to Mali sɔrɔsiw bɛ se ka jigin ka na. Bari sabula a yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ le nord est surarmé. Nord surarmé len de don. Donc tugu bɛɛ kɛ a b'a la ka Mali dalakɔrɔ bɔ. Ambassadeur kumara, bɛɛ kumara. Mais Musa nin semaine in kɔnɔ fu bɛ siri a dan na. N y'o layidu di. Musa don o don Mauritanie mobile min bɛ don anw fɛ yen 150 véhicules o de don furudimiinɛw ye. Mauritanie Mali frontière 2500 km de frontière de b'an ni ɲɔgɔn cɛ. Mauritanie économique kilancɛ bɛ bɔ Mali de kɔnɔ. Mauritanie ni bateau jiginna Mauritanie gouvernement de bɛ wari di Mauritaniens ma 30 tonnes 40 000 tonnes 50 000 tonnes ka wari d'u ma kana boutique dayɛlɛ k'a daminɛ Nara Gogi ka yɛlɛn ka taa fo Mopti a bɛɛ Mauritanie boutique. Mauritanie bɛ balo Mali la de mais Mauritanie bɛna dɔn k'ale ye ko de kɛ dugu la dugu min na tɛ to a la. Mais Maliyɛnw ye jumɛn de kɛ u la? Foyi Maliyɛnw ma foyi k'u la. Carte de séjour ko tɛ. Carte de séjour ko den foyi tɛ. Hali kunun u tora parantikɛ jɔlen sɔrɔ ka bɔ olu kɛrɛfɛ k'a minɛ ka taa n'a ye. U bɛ dɔw gosi ka dɔw gosi fo k'u da jeli la. On a tout recensé. Non, on a tout recensé. On a tout recensé. Bi n'anw wulila Mauritaniens kama Mauritaniens dalen filɛ nin ye u b'u ka boutique feere a nɔnɔ kolon bɛɛ Mauritaniens de bɛ na n'a ye. An produit kelen de ta ka bɔ ni fasa la ye ka taa n'o ɲɔ n'o malo kelen wa Mauritanie gouvernement bɛ ka balo Mali ka fɛn sɛnɛli de la. Mauritaniens yɛrɛ de bɛ ka maaw su u ka lakanabaliya kɛ yen pour que Mauritanie min tiɲɛ Mali kun kalo sa o kalo sa c'est plus de 100 milliards Mali dɔɔni bɛ min perdu Mauritanie. I ɲɛ bɛ Mauritaniens ninnu na ɲɔgɔnnaw n'u ye ko kɛlɛ i b'i ta juguya n'u ta de deli mɔgɔw tɛ dɛ. Awɔ n b'o f'i ɲɛna bi dɛ. Siga fɔ t'a la. Siga fɔ t'a la. N'u ye min kɛlɛ i b'i ta. Faire que armée ka réagir. Ni armée réagira donc front minnu bɛ an ka convent bɛ nord la olu bɛ replier ka jigin ka na donc o temps kɔnɔ Algérie bɛ terroristes bila ka don. C'est un jeu an bɛ nin dɔn mais population yɛrɛ bɛ nin ban quoi. Anw yɛrɛ bɛ transition dɛmɛ ka nin ban. U ka disposition bɛɛ ta yanni semaine prochaine cɛ. Ça veut quoi Mauritaniens ko a bila u kunna u ka disposition bɛɛ ta yanni semaine prochaine cɛ. Mais et puis u bɛ nin fɛn fɛn kɛ c'est avec la complicité de leur état quoi état b'a bɛɛ kalama. Aw ka feere bɛ yan anw n'a ka commerce bɛ k'an ka territoire de kan. Aw tɛ impôt aw bɛ fraude min kɛ Mali kɔnɔ c'est trop Mali problème bɛɛ a bɛ k'a fɔ ko wari min bɛ perdu Mali kɔnɔ Mauritaniens bɛ wari min bɛ Mauritaniens bɛ don ni fraude minɛ min ye Mali kɔnɔ n'i y'a daminɛ Mopti minɛ bɛɛ Mauritaniens minɛ Tombouctou minɛ bɛɛ Mauritaniens minɛ Nara minɛ bɛɛ Mauritaniens minɛ Kayi mara minɛ bɛɛ Mauritaniens minɛ est ce que b'a dɔn k'a bɔ la ka na hali Kulukoro Mauritaniens minɛ de bɛ taa Kulukoro wa o tɛ dɔrɔmɛ kelen sara taxe la wa n'u y'a feere tu u bɛ tila k'a don malo ni ɲɔ na ka tila ka segin ka bɔ n'a ye aw ni anw an k'a da ɲɔgɔn na jɔn ta ka jugu Maliyɛn minnu bɛ taa Mauritanie u bɛ baara de kɛ mais Mauritaniens tɛ baara kɛ yan Maliyɛnw bɛ taa baara de kɛ k'u ka hakɛ ɲini mais Mauritaniens bɛ n'u da yan k'u ka feere kɛ mais u k'a fɔ u ka gouvernement ye dɛ ko Maliyɛnw wulila ni Ala sɔnna ma Mauritaniens bɛna dɔn ni sen ko cɛw bɛ Mali kɔnɔ an t'an denw to yen abada o don o Mauritanie gouvernement ye Maliyɛn 200 ni kɔ k'u ta ka n'u fili frontière la Mauritanie tɛ ka carte de séjour ko kuma fɔ an ye Mali su man fisa ni Mauritanie ɲɛnama ye Mauritanie bɛna Mali carte de séjour ko kuma fɔ an ye Mauritanie bɛna carte de séjour ko kuma fɔ anw ye a wuli o wuli et puis u ka président b'a kalama il est complice le président actuel il est complice il est au courant de tout c'est l'état même qui pousse les forces de l'ordre les forces de sécurité u ka nin kɛ Maliyɛnw na u ka état b'a bɛɛ kalama mais nin zen u fana bɛna a dɔn ko cɛw ma ban jamana in kɔnɔ ni Ala sɔnna ma semaine wɛrɛ Mauritanie ko question an bɛ nin régler k'a ban pewu a bɛ nɔgɔya. An bɛna sigi o kan Jawoyi e bɛ tɛmɛ ni situation sécuritaire ye. Bubu kunu an ye information sɔrɔ k'a fɔ ko fɛn min ye terroristes ye ko ni Kidal rebelle an ye min gɛn ka bɔ Kidal ville la fo u sigilen don bi Algérie k'u nana fara ɲɔgɔn kan ko ka coalition
formé contre AES i bɛ se ka mun fɔ a ko kan sabula bureau kɔni an y'a ye France 24 sanfɛla la Wassim Nasiri ale de tun bɛ ka se ka explication ni fɛn kan i bɛ se ka mun fɔ a kan mouvement bɛɛ a bɛɛ nkalon terroriste kelen tɛ fansi mouvement armé mɔgɔ kelen tɛ yen mais an ye fɛn ye an ja tigɛra n b'a faamuya a bɛɛ nkalon ne de bɔra k'a fɔ aw ye réunion ma kɛ réunion foyi ma kɛ réunion hali kelen ma kɛ tu sais la France veut négocier avec l'AES coûte et coûte Ali Mali, Ali AES passeport kura français, t'as pas reconnu, t'as pas reconnu. Mais à quel moment instruction du consul Bema, ni AES passeport série mais câble à qu'elle a fait. On va bécalama. Mais officiellement, elle ne rejette pas. Mais elle n'accepte pas du tout. Donc c'est une manière de mettre la pression sur la diaspora. Amen bécalama. Ni tchotche qui m'a coûté sur les gens qui voulaient que tu la bécalo. C'est aussi fouillé mis et c'est une mise en scène. Wassim Nasir ko quand d'entraînement de Sigasso. Ko découverte kɛra ko terroriste bɛ entraînement na a bɛ ka kuma terroriste ka kan bɛ Bouaké et fait Ferkete et fait ça fout Mali ni Côte d'Ivoire frontière là il y a 2 camps d'entraînement terroristes là-bas donc n'a ye nin kɛ aw b'an bila ko Sikaso fan jumɛn bɛɛ bɛ to ɲɔgɔn ɲininka la k'a sɔrɔ terroriste bɛ Côte d'Ivoire territoire de kan c'est faux a bɛɛ nkalon bi na terroriste ɲɛmɔgɔ fɛn bɛ Mali armée a bɛɛ neutraliser an y'a bɛɛ faga. Mais ni Wassim Nasiri ye nin kɛ a b'a aw bila psychologiquement a b'a bila kɔnɔ ko terroriste bɛ fan dɔ la nkalon fin dannen don terroriste ma réunion kɛ fan si wa terroriste yɛrɛ tɛ yen mais la France a bɛ fɛ ka na diyagoya ka na ni volet wɛrɛ ye a ni Algérie de tɛgɛ bɛ ɲɔgɔn bolo mais a bɛɛ nkalon sur les dossiers du Mali la France s'entend très bien avec l'Algérie c'est un jeu d'intérêt France ni Algérie bɛ jouer kɛ fɛn caman na mais Mali dossier n ko san 40 bɛ jouer la bɔ ka Mali jouer. André et Fentoye dit Tezawaten seulement le Mali dispose 50 000 DB 43 000 découvertes à Kosaïna armée qui a yoro la cour Kosaïna 43 000 supplémentaires découvertes il faut faire comme ça 53 000 53 000 le nord est un enjeu économique très considérable tu sais que de quoi yoro ina quoi Algérie ba do ali ni be yoro ina Mali dit Mali politicien de yoro ina quoi donc Wassim Nasiri bɛ ka min fɔ a y'a fɔ a ka a fana ba kama erreur kɛra yɔrɔ min a ka yɔrɔ fɔ nkalon don erreur ma kɛ yɔrɔ la an sɔmina nin nkalon in na kan n'i y'a ye France bɛ 273 millions d'euros don a ka média la la RFI n'écoute qu'en Afrique seulement a ye taa France maa si tɛ RFI la mais RFI d'abord Afrique de kama RFI nkalon bɛ tigɛ Afrique de kama kuma bɛ Afrique de RFI depuis quand e bɛ sɔn cogo di l'État français débourse 275 millions d'euros pour que kunnafoni ɲuman di farafindenw ma est ce que ni mɔgɔ min ye nin fɔ aw ye aw hakili bɛ sɔrɔ de ma ko faransi gouvernement bɛ million euro wari million kɛmɛ fila nin kɔ n'o bɛ bɛn sefa wari miliyari caman ma ko k'o ta k'o di média dɔ ma k'o ta kunnafoni ɲuman di africains ma a bɛɛ c'est le financement des terroristes ONG ninnu ni fɛn minnu b'u bolo olu de bɛ terroristes kɔfɛ tout t'a la saraka t'a la mais faransi barika b'a la ka ban Wassim Nasiri bɛ ka min fɔ aw kana fɔ k'a bɛ débat sigi nin kan nkalon don terroriste tɛ fan si. Terroriste franchi. Terroriste munube ça c'est à l'intérieur du pays. Olu kɔni ye dugu yɛrɛ mɔgɔ minnu ye marifa ta. Olu dɔw ye terroriste ye. Olu dun bɛ ka neutralisé par les femmes. N'a bɔr'o la a bɛ ka kuma min fɔ c'est une manière k'a fɔ wa ni mɔgɔ dɔw ka négocier an ka se an ka kuma ni mɔgɔ si tɛ se ka kuma. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen. Mɔgɔ yɛrɛ tɛ yen. Tezawaten. Amadou Bari min tun bɛ kuma la fɛsɛfɛsɛ u ye kisɛ bɔ a nun fɛ o don. U ye bala ye k'a ta nun na ka marifa donna a nun fɛ ka bɔ a kulo fɛ ka tila ka dayɛlɛ kunkolo kɛrɛfɛ. Bali kelen a y'a kunkolo bɛɛ ci ka tɛmɛ Amadou Bari min ye ko o dongo ale de ma réunion kɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan k'u bɛ taa fo Bamakɔ i hakili b'a la Amadou Bari an y'a gosi a n'a ka katini na k'a gosi k'a da ka katina da kɛrɛfɛ Bali y'a ta nun kɔnɔ k'a ta n'a nun ye ka bɔ a kunkolo fɛ donc o ye Amadou Kunfa cousin direct di o y'a ka denmisɛnninya kɛ Bamakɔ yan a tun bɛ politicien dɔ de fɛ yen congé la ne de b'a ɲɛ Bamakɔ yan a ye kalo saba kɛ politicien dɔ fɛ yen an kɔni an tɔgɔ tɛ bɔ a si la i ko kuma la o kɛra san 1999 2000 a tun bɛ politicien dɔ fɛ yen a tun bɛ mara la yen Amadou Bari kelen kelen a tun bɛ Bamakɔ yan c'est la raison pour laquelle Assimi ye décision ta kɔsa in na ko ka yani a ka ɲini fɛn fɛn k'u ka bien fɛn n'u ka so fɛn fɛn k'u k'a bɛɛ saisi u ka so filɛ nin ye yɛrɛ ka so man jan yɛrɛ ka so filɛ so bɛ yari bolo so bɛ yari bolo Bamakɔ yɛrɛ ka so man jan yɛrɛ ka so filɛ e bolo ko ninnu ye mɔgɔ baw de ye mɔgɔ fɛn non
C'était de laxisme même du gouvernement malien. Ça veut dire que politicien nous te melodi nous mo ba nous te foyi. Yari nous te foyi. Yari ka souffler ni ngoro. Yari bina ajo abeta kata jo ndina misiri to fo abeta kata aka selike. Abi do safari ko fe ko la fama sama grena nyefe. Mo ko kablo do ne ko amne do yum. Mo ko kunta do che suruni dote. Yari mo ko suruni. Yati mo ko jayu. Ne ba fo ne re ko ba fo amesiri ta nyon fe. Yari ne be siri ta nyon fe. O so ne be se ga amne. Wallahi na ye fait tout le cas yari yari ko imuru mo jante ko yi ngolo ka ka jabuli non yari te fouiller ambe na mesel dit ta ñogon fait aba jo aba ka sel ko am ta français la am ta français ta ro maintenant mo yoro to fo nga ta mo da document la kana yari ka mo bayre mo bu de bim to bu ko communication de par ka bu ou be kin mo de ni nga mo bay quoi elamudu mum ga foni on a un échange de job ke ambe mabele ko tan mo ambe be éducation farni brousse ñogon fait mo kala mawte ko yi mo kala mawte e bu ke mo no te foyi ngi ini dem sen musige ke barlo do kalo be be girin ku yete ngam dara mu bu dala usi be franca plateau ça fait ko ne pala ka che franca ka ne bolo ngatra chiladi ko jaka gara rebeli 6 mois plus tard na benara di sonna ne gina mo ma forma do gargo do fne kana ne woni ngam ko bay ko ma abe sigi américain jimeru mi ñoo fait tu sais que politicien nous damanga do mali kuma la quoi Mali politiciens vont juger tout le monde. L'histoire doit les juger. Wallah, ça veut quoi? Nous focus les soi-disant politiciens là. C'est que l'histoire doit les juger. Vous avez un pin de la micro. Vous avez fait des bec fin bay. Amaru kumfa comme ta demsen kala asigile bi ba bun an busani babolo. Amaru kumfa te mo fin bay adam de bari. Amaru kumfa ye abo duguno de kumfa. Ndato amaru baru amaru mundi. Amaru kala voilà. Non, c'est quelque chose comme ça. Chien Juli, abaka ko nunke busani me ka bulu. Kalandi karamo mun me kalandi kala fogo ay bata sun ay bu ban bi bata amo ko nunge fo. Blogono kala. Busani me ka bulu. E ma bu no to bu ta don ko ke fo o yema fa a tetali ma fa chi mana. Il s'est même pas tiré. Ayo entre mangami. Ayo entre mangami to bu ke me ka ta dron avec l'appui de l'Algérie ba do ka kuma kan be baraka na kuma. On appelle ça en criminologie la théorie du complot. Criminologie le ko la théorie du complot mouye ka baraka ni mo toy ma tigiti ibi shike ki ba mar kun fa yenya la tay ni gibi yade te yade yenya la parce que ça n'existe pas galondo c'est des non fictifs yade te mo kala ma ba yade bina sigi chesuru ni do abese nous on a une négociation ani ka drogu la teme si kana miriki ba ke ko mo ba do be kele kala ba do ate foi donc foi dingili sanga so yade rechi be sambiulu ndan saba sambiulu ndan akorola nef mana way def mana makotimna yana aka sabo folo la ko furudimi ne kumbala e fe inugo ba kun dimi de kumbala ak mo traitement na Algérie duguni ndobe ko yora be sa ibana kuma ba be wo kasara aka sa ya dola na me ko kumbala kana au début Mali politicien quoi gestion calamnieuse de nous c'est-à-dire qu'on n'a pas su bien gérer, on a toujours négocié la paix, on a vendu le pays à ces gens-là en contrepartie war de demana qu'est-ce qu'on a kameta katakumani mouvement armé ou yamta war duma ko renforcer donc France ou bien en blâmant façon war d'abord ka duma quand 1900 en redu renforcer ko ko mo pas sinon nous te fouiller mais bobu wasim koko famille ani tien kidal mimbe kidal blague assez ou sigira ko kuma ka ira ka foko umna na kosugu beke ko eren musro 2012 ko ngona ko musro ça dit ou ere dama kana bla ngona après parce que ko umna na wuli ka jom na ne ko kodinte yalla ibse kam fo ko ko be marfa bla terusu ye ele on la mam ge pasayna wasim na sidama somo ne dim no nya ko wi ou dama ou ko voulait militaire te marcher noto be sa ou be sara munu be balolo ko marfa bla ko parti créé ko ta politiquement ko siri kala to mina yoro siri ou tra to bu voir ko to bu coup de mais politiquement na ta fanga ni donc on a parti créé ko ka mouvement politique ka rébellion ni azawar ko kuma bla ou yere côté il y a 4 jours wasi na sire rebo kalamo kuma de fort parce que militairement ils sont faibles ou tira fouille que tout donc au Syrie président ko sigira to mina o kuma na ko fone kete ou ta glan ko fait parce que ulu fleur bibina on a Mali politicien bolé nous be particulier nous on devait nous faire ou est mon en place le gouvernement en exil là c'est une partie de la CEMA et nos exilés là anga mo mumbo la kata c'est vous connaissez nous fait nous au lieu de kana vo donc ça les chefs connaît fin toi dit Umar ko nous allez anga politicien nous be nous le dire ka lisi killing glan
donc u bɛ ka taa don branche politique de la et i bɛ minnu bɛ manamanakan fɔ la nin ye dɛ courant tigɛlen don tile ka farin olu y'u ka branche politique u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn kalama France ani Côte d'Ivoire donc u k'u ka marifa de bila marifa ko in tɛ ka ɲɛ sɔrɔ ko ka taa politique yɛrɛ la sisan donc u ni Mali politicien minnu bɛ yen u ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ foyi ka transition kɛ u mago tɛ nin transition na koyi u mago bɛ fanga de la fanga min bɛ faso wari ta k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ parce que fɔlɔ ne y'a ɲɛfɔ na maliyɛnw tulo bɛ ne la Azawari carte tun bɛ feere Mali la 40.000 40.000 Azawari carte mɔgɔw tun bɛ Azawari carte san ka t'u denkɛ sɔrɔ se nord la barika ba tun b'a la quoi barika ba tɛ dɛ ni quota min dira mouvement armé ma n ko ye quota di mouvement armé ma fo 12.000 postes a mɔgɔ t'u bolo donc mouvement armé mɔgɔ ninnu tun bɛ taa poste ninnu feere an denw tun bɛ concours kɛ u tɛ passer an denw bɛ concours kɛ u tɛ passer u bɛ obligé n'i bɛ i y'a faamu a la rebelle min dɔn o bɛ carte feere ma 40.000 ni 60.000 maliyɛn denw ye Azawari carte san yan tellement que namara tun bɛ jamana in kɔnɔ ka tila ka taa kɛ ka taa don kan de a bɛ wele cogo di kan de cantonnement ka taa don o kɔnɔna la denmisɛnnin dɔw ye 8 mois kɛ u ma taa i kɛlen ka carte san ka tila ka awɔ u bɛ poste feere bi na poste fɛn fɛn dira mouvement armé ma u tila k'a feere an ka mɔgɔw de ma to an ka politicien kelen ninnu de ma Azawari carte 40.000 ni 60.000 carte bilenmanin don ne de bɔra k'a f'i ye 12.000 postes de Duruma u ka cahier de charge kelen maa 12,000 mɔgɔ min b'u bolo tɛ tɛmɛ mɔgɔ 600 700 kan ninnu de la ka mouvement armé mɔgɔ de la ka liste dɔ di liste mɔgɔ ninnu bolila san ka taa k'u to formation na u ye 2 ans de kɛ u bɛ k'u dege gardien bila la u ye liste min di mɔgɔ minnu kuma la 2 ans k'u présenter dɔrɔn k'a fɔ élève tant tɛna kɔrɔ tɔgɔ fɔ ka gardien bila k'i présenter dɔrɔn u ye 2 ans de kɛ bɛɛ bɔra k'u to awɔ Musa ninnu ye formation dɔ kɛ Mali kɔnɔ yan i delila k'a ye don jumɛn a b'i kunna un élève exempté de soleil a bɛ formation na mais tile tɛ jɔ a kan wayi tile tɛ jɔ a la tile tɛ jɔ exempté de soleil dɔ de kɛra k'i da militaire ma deli k'u mɛn bavure min bɛ kɛ ka taa manœuvrage min bɛ kɛ ka taa rempeli ni fɛn minnu kɛ tile kɔrɔ k'u t'o kɛ u t'o kɛ u y'u exempté ka bɔ la n ko ninnu ye armée da ka armée faga de nin politicien ninnu y'an ka armée da u ye armée danbe bɔ a la ninnu tun b'u sigi suma kɔrɔ tɔw bɛ boli n'u bɔra u bɛ jala ta k'a d'u kamankun na o de diyara nin rebelle ninnu na o diyar'u la o de y'a to kabini fagali da yir'olu la i b'a ye u ye kɛlɛ bila mɔgɔ cɛfarinw tɛ koyi fanga de tun tɛ état la et puis politicien minnu bɛ ka jamana kun mara politicien ninnu tun tɛ mɔgɔ kalama ye parce que ni liste dira politicien ninnu bɛ tila k'u denw ka liste fana ta ka tila ka don mouvement armé ka liste fana fɛ donc n'a fɔra ko ka taa wari labɔ ko ka taa di mouvement armé ma i b'a bila i kunna parce que kuma dɔw tun b'a fɔ de ko 5 000 francs bɛ kilo kelen 10 000 francs bɛ kilo kelen ani 5 000 francs bɛ kilo 2 wari in tun bɛ peser ka bɔ de kilo 2 kilos de billets de 5 000 1 kilo de billets de 10 000 donc u bɛ sɔrɔ k'a tila 2 ye u bɛ taa dɔ di ninnu ma bon Assimi ko de banna il négocie pas tant qu'il n'aura pas fini de recouvrir le territoire malien ani mɔgɔ tɛ sigi ale tɛ rebelle dɔn a y'a accord minɛ k'a fara a t'a accord dɔn n'a ye cɛw sɔrɔ a b'i ni tigɛ Assimi Sadio Kamara kalikan don maa an ka mouvement armé a ye politiciens na bɔ an ka listes da ɲɔgɔn ma liste minnu taara mouvement armé la an ka taa liste la n'a sɔrɔ a bɛɛ mouvement armé mɔgɔ ye n'u sɔnna ka na an ka audit kɛ an ka taa cour suprême na an ka taa audit ɲini procureur général fɛ u ye mɔgɔ caman ta yɔrɔ caman anw bɛ mɔgɔ dɔn u n'a balimakɛ ye permutation kɛ f'u bɛ kɔrɔ lajɛ dɔw bɛ taa yan fɛ u b'a fɔ k'a to kɔrɔ fɛ o dɔgɔmuso ta fan dɔ in na cɛ ni politicien kumara Mali kɔnɔ an b'an yɛrɛ faga de c'est pour ça nin transition in tɛ se ka diya mɔgɔ ye transition in bɛ hɔrɔnya ko fɔ a bɛ danbe ko fɔ transition in bɛ jigiya ko fɔ transition in bɛ Mali parce que ɲɛ tɛ ɲɛ bɛ fɛn fɛn la wariko banna fantanya bɛ sen na parce que u digira wari min dunni na n k'a dɔw ka hali gabugu kɔnɔ kelen bɛ yen u ma deli ka facture sara u tɛ facture sara ɲɛ dɔn u tɛ facture sara ɲɛ dɔn état de jɔ ni fɛn bɛɛ ye o de y'a to u filɛ kule ni aide publique financement des partis politiques parce que u b'o wari de ta au détriment des militants des partis politiques ka taa wari dun i b'a ye u bɛ kɛlɛ kɛ parti président nɔfɛ e bolo ko kun mun jugu jumɛn parti président i m'a ye u ye parti président san 30 san 40 u tɛ bɔ a la bon olu mana wuli ko démocratie u tɛ démocratie yɛrɛ kɔrɔ dɔn e min ka parti président 20 ans 40 ans parti dɔw créé la 91 12 14 15 jusqu'à présent sur les mêmes présidents e de bɛna fɔ Assimi ma ko transition bɛ na e y'i ka parti président san joli Cheikh Moro Jara kuma dɔ fɔ o don i bɛ sɔn k'i b'o français fɔ France yan a ye Cheikh Moro Jara ye français min fɔ Mali la yan taa ka taa discours kalan français n'i y'a kɛ don o don u b'i ka parti ci o don a ye kuma fɔ e b'o dɔn ko depuis mon parti est créé mon parti
C'est ni français. À l'État. Forobafin. Quand depuis mon parti est créé, depuis au donné où on était politique. Mon parti est créé. Depuis le parti est créé, le parti, c'est pas personnel, c'est impersonnel. Parti Mogotaï. Parti Mogotaï. Parti c'est bon, au début, on est parti créé, et je suis le président à vie. Je suis le président à vie. Je suis le président à vie. Donc, ça va la démocratie qui est depuis partout. O de y'a to Assimi ko civil a échoué, ko c'est comme la jeunesse a échoué. Mɔgɔw ma français faamu. Assimi bɛ fɛ k'a fɔ an mun ye civil ye, an mun ye politiciens ye. An fana ka révolution k'an ka parti kɔnɔ. Jeune bɛɛ de kan ka révolution kɛ parti kɔnɔ ka cɛkɔrɔba ninnu bɛɛ gɛn ka bɔ yen. Bon n'an b'o de kɛ. Bon jeune ninnu nɛgɛra wari minɛ de la. Sinon ninnu filɛ tɛgɛrɛ fɔlɔ cɛkɔrɔbaw nɔfɛ cogo min na. Assimi ninnu nan'u jɔ cogo min na ka u ka jamana ta k'a da u kɔrɔ. An fana kan ka cɛkɔrɔba ninnu gɛn ka bɔ parti ɲɛmɔgɔya de la. Ka parti ta k'a da n kɔ la. Et Assimi nous est marfa ta kada ko la moment de ce cas an ka cɛkɔrɔba nous guluba nous kenga boy nous fa boy ni cɛkɔrɔba nous ana yɛrɛ faga nous balo be politique ma baraka koy sans bis c'est des chômeurs réunis depuis le ministre ka chien clé mali ko ni kala ministre sa baraka ko ibe ni ite ayo like u yan digi baraka baliala u yan digi faso kon baliala u yan digi worminela u yan digi achat de conscience la élection do en mettant mo 100 élection de mali kono l'achat de conscience anti jidi mo ma ibe député de kata kari ko na gratuit député la baraka ko na gratuit le wa ibe député de kata forage singa di mo ma eni ala na kata député ko ta loi nyuma ta o député de sa fula candidat de ala na kata jidi mo ma depuis wo ka ngado ko ni ga word de ni ga word ni zone na toy ebe colonse ibe atara colonse ma on t'a dit de donner ton programme ni tra assemblée ko na nga munike un maire ou bien Franyonga et Kata et Afamia Bala, ni sans fait Kata Nindi en fait, Kata Karikono gratter, Kata Wuju Sama, Merga Barawea. Ni Sigira, et bien commune Baran Taximi, ils n'ont pas de programme, nous donnons à Wardou. Il est parti de député de Kata référé, millions bidou. Au Makauna, on a débuté au Tarou référé, millions bidou. Député comme Sougla, il va la Kalou Mangoro. Wallahi mali dibi depuis que malais ko mangoro be segi kono fo ne be parti do ça va 150 millions à partir club là au parti de un député ça va baisser millions keme ani millions biwo ka 10% de commissionnaire finalement 10% ka di est-ce qu'il va calmer concernant il daga député be plateau kono ka feri o jamana lo tami mais boubou o dona Bon, on a eu des manières politiques, vraiment, parce que comme là, on a gagné à ta là, nous demandons qu'on dénigre le coco d'abla, et que politiciens exilent la cour, nous me cassons là, Hadina Kama, pour Fonekabla. Vraiment, on va un petit peu. Ou dénigrement, ou filade, et pour Bawardou, John dénigré. Parti quel est le moment de Kassobombala, Machina parti Mogoti. John dénigré. Et qu'il y a un parti militant de Kassola. Et qu'il y a un parti Mogoti directeur. Donc, la ministre de Dogarani. À mon bête pour l'économie de Kassola. John est dénigré. Et il un parti pour Bawardou. Et ma comment. Et un parti tondé est dénigré. À ma parti dénigré. N'est pour ni parti Mogoti, ni parti ministre de la Chole là. C'est le parti qui est mis en cause. Ça veut dire qu'il n'a pas reçu une bonne éducation politique. À mon comment il est dénigré. Mais moi, il y a des gens qui ont été ni que ministre, il est parti financier, il est parti maire financier. Ministre où il 200 millions de candidats, merci, à une député, la même coach de Nefi. Maintenant, il est dit, ni parti député Badin Sor, un nébora ministériel était jugé, ou une constitution gland, car haute cour de justice de qui. Et bien, je suis allé que Betsy qui est jugé. Ko foni débuté ou sonna ke ka mise en examen ko koro ni ma war bari parti ma ka détectement sur dron e war mi joye klenta kasola donc e mi war chien e be continuer ka parti de financier ou ka parti financier parti financement bec mais parti ministère de ka donc aline façon warta juge peut que est jugé de on met en place une cour politique au juge est joint assemblée de dodi ni me dodi faut assemblée de faire ka bien en fene majorité simple qui a mis en examen pour qu'il juge et la partie des partis majoritaires et la partie des députés de l'Assemblée comme on le sait là bla et que les warinta donc politicien oui système glantant ou là tu mieux chiolé que mal été stram était joro par ça bla ni justice au gabi juillet justice ça veut y a pas c'est pas il faut un tribunal il faut une cour
la haute cour de justice qui était juste habilitée pour que qui voulait tenir faut qu'à sort il a mise en examen au Kera au tabané ne juge qu'on entend la glantum assemblée de dodi mansero de dodi ou peut discuter qu'à sort parce que le dossier de la tadi progressivement donc comment un politicien est protégé comme ça nous nous mettons en façon comme aya faut que réforme ko asimi ga réforme nous tani bodola na sort asimi sans ko asimi bien façon faire asimi de haute cour de justice boyou ni ka finalement il sera contre flash mais ka daw kodi donc nous est parti au financement de l'entendu député be fere wala maire be fere wala ni maire mi a don ay dugulu chama fera kan ta kasola o be yelema ka ta do président a parti là ame maire badin de domi ko nga weli o tali meleke président a parti mo la o ame politicien mo soro tanto di ako jamana donc démocratie ko de nia do be wori chien ka fa do dola Mali Nord kɛlɛ kun bɛ kɛ cogo di tandis que an ka ɲɛmɔgɔw de bɛ ka faso wari ta k'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ financement public bɛ da aw ma Michel Moro jɔra ɲɔgɔn na ko aide financière kan ka bɔ financement public kan ka bɔ aide o dɛmɛ de don charge kɔnɔna na ko fɛn de fɔlen don dɛ e ni Ala ni kira cɛ Michel Moro jɔ ko aide financière yanni ka taa wari ta ka taa di politicien ma i tɛ cɛ kana ma ka muso furu il y a combien de jeunes qui veulent se marier 36 milliards on m'a combien milliards mi me clame ɲɔgɔn cɛ i ka wari bila diinɛ silamɛw ka bolo kan ni mɔgɔ y'a dɔn k'a fɔ i sera muso furu ye na i kana 100 bɛ d'i ma wallahi billahi ça va sɔrɔ dɔ bɔra cɛgana na barika min b'o la a tɛ politicien financier la lɔbɔ kun bɛ min kɛ i kun ka fɔɔnɔ bila pour la dot ka wari dɔ ta ka di jeunes ma yanni ka taa e ni Ala cɛ e de bɛ ne dɛmɛ ko aide financière qui aide ka parti créer qui aide ka taa élection na o kuma l'élection n'est pas un devoir citoyen mais bu b'a yɛrɛ nin bɛɛ lajɛlen kɛ sa an b'ale yɛrɛ bɔlen ka kuma fo sisan jamana kun tɛ non ne tɛ kuma o la o y'a ka raison y'a bolo mais n bɛ ka jamana politique taabolo de f'i ye ko k'olu dénigrer an b'olu dénigrer cogo di e min ka parti den faso wari ta e ma maloya anw minnu bɛ kuma la anw de bɛ maloya président yɛrɛ ɲininkali kɛ ko qui dénigre qui donc k'a f'i ɲɛna aujourd'hui on est face à une réforme totale on félicite la transition a k'a bɛɛ nettoyer a ka nin bɛɛ ci ka ninnu bɔ yen ninnu tɛ se ka jamana jɔ a ka ninnu da nin parti ninnu bɛɛ ye club de soutien de a ka nin bɛɛ ci ka bɔ yen Assimi kana hésiter quoi Assimi ka nin bɛɛ ci ka bɔ yen u k'u sigi n ko militant e ni Ala na ka ninnu mɔgɔ tɛ militant na u t'a dɔn k'a fɔ ko militant yɛrɛ bɛ yen Assimi ka nin parti cɛ a ka la sini an ni mɔgɔ kuma la a ka la hali sini ni mɔgɔ kuma la mɔgɔ min y'a ka parti président pendant 30 ans 20 ans 25 ans toi tu me parles de la démocratie et donc e b'i ka parti ça c'est la monarchie. Et quand le parti président 20 ans, la démocratie doit commencer dans les partis politiques d'abord. Il faut qu'il y ait une compétition au sein de vos partis respectifs afin d'aller maintenant sur les créneaux. Alors, les politiques font un peu. Ou bien qu'on partir la témoignage. Ah ouais? Ok, vous, en tant que fait, en mettant fait c'est là qu'on a là. Umaro si tu veux embalo, il y a information kayira ka foko ay sida mo ko gen kuba aka jamana kono ka ko sida o ko na loi dicté ale ka jamana kono ambalo mi ko ka taka intervention militaire ke Niger bu mabel ale yere sida mo gen ka ba jamana kono ibse kam fo ambalo ka ni situation Iboro ambalo il est très indiscipliné vous ambalo est très discipliné hein ambalo il est très indiscipliné na soro kale discipliné no ale manga sida mo gen ambalo ni CEDEAO bɛɛ bɛ fa nin ba la mise en scène de don parce que u b'a dɔn k'a fɔ ni CEDEAO taara mission na yɔrɔ o yɔrɔ bɛɛ tigɛlen don CEDEAO la mais walasa mɔgɔw ka da CEDEAO la fo ambalo ka kɛ nafalen ni CEDEAO mɔgɔw man di alors que ambalo ni CEDEAO mɔgɔw bɛnnen dɔ kan de ka na mission ye u bɛnba kan de don ambalo fa de bɛ ambalo b'i dɔn ko CEDEAO mɔgɔ ta bɔ jɔn ka ambalo garder n ko CEDEAO sɔrɔsiw de bɛ ambalo garder c'est la force de la CEDEAO qui garde le palais de ambalo b'i dɔn ko CEDEAO mɔgɔ ta ka bɔ yen ni ambalo k'o fɔ ambalo jigi bɛ ko dɔ de kan parce que Ambalo avait promis qu'il était candidat. Mais Ambalo bora Macron fait Macron ko candidat parce que président façon de candidat. Il était ce coup là, il m'a qualité fin donc Ambalo be président façon de là. Ah, kay annonce nga ka to report Macron ya fayo ni taranami datu ga fumatu. Anga drogu be bula anga drogu be teme e ka ro de fait. Ambalo ko maka muso do ka na président Ambalo fait Macron ko maki présenter. Mais c'est ça. Élection de CEDEAO zone ko CEDEAO élection donc CEDEAO be candidat be discuter français. De pas bora Macron fait Macron ko mako boko te candidat lui soutenir. Ni mo ko marambo fa ko ba modo kasola. Opposant munun be CEDEAO mo na kana ni CEDEAO ta ga jamana samba na opposant de la minga gri avec wodo doma minga fera bodo kasola. Awo de ga M5 mo lo anana don avec siga kuma na de solution ni abala je jonga kuma ka jonga gri avec so war bla bolo ko na doma. Bon c'est fini pour les opposants guinéens Bissau guinéens. C'est fini. Ambalo ni CEDEAO be tandi.
Et mais avec tes kuma mun fɔ la an bolo jigi bɛ kuma kɔrɔ de kan wa opposant minnu filɛ nin i b'a mɛn san 2 mois 3 mois i b'u bɔ bolo sa ka délégation ko wa ko u bɛ gouvernement de large consensus u bɛ gouvernement consensus dɔ sigi ko u bɛɛ bɛ fara an bolo kan ka baara kɛ opposition ko banna. Mais vous est-ce que nin tɛ an balo yɛrɛ kɛlen politique ye? Non an bolo n'est pas président depuis le 27. An bolo tɛ président ye o an bolo bɛna kɛ président ye cogo di. Fɛnɛ coup d'état kɛ o la dɛ. A ye coup non coup d'état nin ka jugu ni coup d'état yɛrɛ o. Nin ka jugu ni coup d'état yɛrɛ bon CEDEAO bɛɛ bɛ tan de ils sont tous mal élus bon ne ka di tubabuw ye parce que tubabuw b'a dɔn k'a fɔ vous êtes mal aimé par vos peuples donc tubabuw b'u sago k'aw la. Et mais CEDEAO président bɛɛ a bɛɛ bɛ jɔ tubabuw ka ko ma parce que quand tu n'es pas aimé par ton peuple i bɛ tubabuw ka baara de la i yɛrɛ b'a dɔn le pouvoir est très fragile. Bon an bolo ninnu caman de bɛ ten i mɛ Alassane ninnu bɛɛ bɛ nin condition de kɔnɔ a bɛɛ i bɛ taa sɔrɔ a si fanga t'a si la quoi bon u kun kan an ka to nin CEDEAO de kɔnɔ. An yɛrɛ an bɛna ɲininkali non an bɔla an ye politique mɔgɔ caman ka communiqué ka yira k'a fɔ an man tɛ ka bɔ an man ka to a kɔnɔ. I y'u kumalen an balo ka comportement in na an yɛrɛ ma communiqué fɔlɔ i tɛ se u tɛ parce que Ala y'u malo don o don Ala b'u malo mais u yɛrɛ i b'a dɔn maloya tɛ fɛn kɛ mɔgɔ dɔw la quoi sinon ni délégation dɔ kɛ diɲɛnatigɛ i kan ka maloya de ta wa Macron mun filɛ nin ye maliyɛn bɛɛ ka africain bɛɛ ka dugawu kɛ Ala ka Macron mɛn Faransi kunna parce que a tant que Macron bɛ yen i b'a dɔn Macron ɲɔgɔnna de y'an ka président ninnu ye an ka président minnu bɛ yen farafin président minnu y'an ka jamana lasegin kɔfɛ Ala de fana y'o ɲɔgɔnna ye Faransi ma fo Faransi k'a dɔn ko président de bɛ jamana lataaɲɛ président de bɛ jamana lasegin il faut voir Faransi ye fɛn fɛn construit pendant 60 ans 100 ans Macron y'a bɛɛ fili ji la Faransi kun wele ko jinɛ ça veut dire qu'on tɛ kun mɔgɔ si ka Faransi dala minɛ wa Faransi de kun b'an ka sort discuter RFI ninnu de kun ɲɔgɔn tɛ mais tellement que Macron ka bassesse politique Macron tɛ fɛn dɔn a tɛ jamana dɔn il 6 mois k'a kɛ candidat kana a sigi jamana kunna Macron bɛ cogo min na an fana ka politicien ninnu bɛ ten donc faama de bɛ jamana lataaɲɛ président de bɛ jamana segin kɔfɛ Macron filɛ ka Faransi segin kɔfɛ cogo min na africain président fana y'anw na segin kɔfɛ ten wa Macron bɛ troisième mandat ɲini. Faransi a bɛ sigi a lajɛ Macron bɛ troisième mandat ɲini non n ko la France est égale maintenant à l'Afrique an bɛɛ ye kelen san parce que Macron min k'i jigi da min kan n'o ye Attal ye a ka premier ministre min bɔra yen a b'i kunna ko ye homosexuel de ye mɔgɔ tɛna tugu o kɔ donc candidat tɛ yen mun bɛna Macron ka jouer ɲɔgɔn ye ka taa Macron est obligé a bɛ sɔn ka troisième mandat ɲini parce que Faransi tɔ b'a la ka bin ka taa fɛ wa Europe ko banna parce que Portugal bɛna a yɛrɛ ta Espagne o b'a parce que Espagne bɛ baara de dɔn Europe dugu bɛɛ la bɛɛ bɛ baara ɲɛdɔn i bɛ dugu bɛɛ la dugu min ka colonie ye Fugari ye o ye Faransi ka colonie de ye Portugal ka colonie bɛ baara de kɛ Espagne ka colonie bɛ baara de kɛ Angleterre ka colonie bɛ baara de kɛ parce que olu ye baarakɛ duguw de mais Faransi ka colonie Faransi de bɛ kilen k'i bɛɛ ka colonie ɲɛma fo bi donc Union européenne ci kuma sera Allemagne bɛna ka monnaie créer ka bɔ euro la Allemagne bɛna ka monnaie créer ka bɔ euro la bon CFA min bɛ sen na CFA date banna Marona b'o kalama a t'o kalama ko CFA ko banna CFA créé la en 1945 CFA durée de vie kun ye 75 ans ye CFA durée de vie dafara 2020 Faransi yɛrɛ CFA compte fermé les comptes d'opération de CFA c'est fermé en France donc hali Banque mondiale yɛrɛ tɛ CFA reconnu CFA ko banna de wa CFA yɛrɛ enrimé don min na euro tɛ dɛ CFA gulonlen don franc français de la franc français yɛrɛ tɛ senna bilen De Gaulle yɛrɛ kun ye min signé CFA la o de kun ye 75 ans de 1945 à 2020 donc CFA yɛrɛ tɛ wari tugun donc la France veut dévaluer encore les CFA pour que l'euro ka se k'i yɛrɛ positionner euro la bon euro ko banna France économie bɛ ka chute Europe dugu bɛɛ bɛna yɛrɛ ta donc ne min ɲɛfɔ aw ye Macron bɛ fɛ ka balo Afrique la diyagoya fanga kan wa Afrique ɲɛ yɛlɛnna a dan ye Alassane Dramane Ouattara ni an balo ɲɔgɔnna ninnu ye o dun tɛ se ka Faransi balo bi donc ka bɔ kuma la CEDEAO ka candidat de ye an balo ye u bɛ ka jouer de kɛ opposition na Ala sago a sago